ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la saraka jubu bomori tinya wele la Ambalma Sherif la TV la jabaw on bo foni islamia ka foli no ala ka kishi na ka hinna na ka barka ambi Allah taala deli ala ko ke kani aw bela jele nabo ladado jamiyatu ansardin islamia tondon fe sanwo san ubi kenew sigi ka hinna seke kata uka bambato yi ni dogo nyina antube sibeni ngoro komite la ni uluka ladai nyinaye ataku tan ani flanaye uni mamunu jera ka dine bara ke ɲɔgɔn fɛ ka silamɛya sankɔrɔta bangebagaw silamɛ wɛrɛw munun fatura u ka layidu kan u bɛ kɛnɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka taa u ye ka duwawu don kɛ u ye ka duwawu kɛ u yɛrɛ fana ye o laada in la kilenna sɛbɛnnikɔrɔ komite fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma janvier kalo tile 19 san 2026 wajulu kɛnɛ sigira sen kan jama faralen ɲɔgɔn kan ka dafa kuma dira an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma ani sigida ɲɛmɔgɔw olu ye foliw kɛ olu ye min fɔ an ka jɛ an ka olu lamɛn Jamia Ansardin comité Sɛbɛnnikɔrɔ ni y'a ka laadala sigi ye n'a fɔ an ka secrétaire bɔra k'a fɔ cogo min na ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la ko ka bɔ ka na b'a bɛɛ lajɛlen fo u bisimila u yɛrɛ ka kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli fɔlɔ an ka comité ɲɛmɔgɔ la n'o ye Lasana Jara ani an ka présidente Masaba Jara an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la k'u ce u yɛrɛ ye an bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ fo k'an sigiɲɔgɔnw fo k'u koɲuman dɔn an bɛ foli fɔlɔ an ka dugutigi la k'a ni ce a ka dunan bisimila la a Dumuya an bɛ foli filanan kɛ an ka chef de secteur ye Isa Dumuya ani Salifu Dumuya k'u fo k'u koɲuman dɔn an bisimilali la u ka dugu kɔnɔ ani u ka secteur kɔnɔ ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u wasa o kɔfɛ an filɛ an karamɔgɔ min ka da la n'o ye Abdulahi Jabi Mudir n'an bɛɛ b'a dɔn karamɔgɔ Jabi la ala ka hinɛ la ala ka yafa ma an bɛɛ ye walanda ta nin ka du kɔnɔ yan fisabililayi ala ɲɛda kama ala k'a k'a ye nɛɛma ye ala k'a k'a ye atinɛ sara ye o kɔfɛ an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo an b'an ka alimamilakaw bɛɛ fo ka tila k'an ka laadalamɔgɔw bɛɛ fo ani minnu kunna sigi la ala k'an ka sigi jidi ala k'a banban ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka silamɛya dɛmɛ k'an ka bɔ kɛ dakurunya fila foli kɛ an balakaw tɔgɔ la yarabi ala ka sigi kɛ hɛrɛ de kɛnɛ ni sigibaga yarabi ala ka sigi ni ala ka kɛ hɛrɛ de ala ka duwawu jaabi ye yarabi ala ka minɛ ni silamɛ bɛɛ ye yarabi an ka laɲini ye min ye ala ka sabati yarabi an bɛ bɔ kɛ communicati bɛɛ fo ka nin cɛsiri parce que la ne y'a cɛsiri de n'an se nin kɛnɛ nin kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɛbɛnnikɔrɔ yarabi ala ka dɛmɛ kɛ a hakili ɲuman yarabi ala ka dɔ fara hakili ninnu kan halisa yarabi ala ka kɛnɛ ni ala ka lawasa ala ka sigi kɛ hɛrɛ de ala k'an karamɔgɔ yarabi ala ka dɛmɛ karamɔgɔ présidente ani an ka présidente ɲɛma Saba Jara yarabi ala ka dɛmɛ kɛ an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an b'an karamɔgɔw fo minnu bɛ tabali kan an bɛ sira ɲini fɛ ala k'an n'aw dɛmɛ o kuma an bɛ bɔ ka kɛnɛ sigibaga bɛɛ lajɛlen fo o mana tɛmɛ ka an bɛ sigida mɔgɔ ninnu fo sigida mɔgɔ ninnu bɛ wajudu fɛ kosɛbɛ ne y'a kɔlɔsi an kɔni sigi o sigi yan nɔ sigida mɔgɔw bɛ bɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ communicati ɲɛmɔgɔw fo olu min b'an dɛmɛ nin baara nin na san o san u b'an dɛmɛ a hakili ɲuman bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini ala fɛ ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma o mana tɛmɛ ka an bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ comité fo
sɛbɛnni kɔrɔ komite min b'a bolo don a kun ka nafolo bɔ ka nin financer san o san an bɛ komite fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ nin baara nin na a wari bɔra mɔgɔ mɔgɔ kun ala ka caman bila a nɔ la ala ka labanko ɲuman d'an ma o tuma an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ɲɛ sija ni kɛnɛ ala k'o d'an ma k'a ɲini kɛnɛ sigibaga bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ i bɛ don min na o de y'i ta ye an sigilen bɛ mun ka kɛnɛ kan bi u y'u seko kɛ ala ka diinɛ la an n'u y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka s'u ka donna ban ma ni taar'u dalen lajɛ i bɛ masaya segin ala ma vraiment an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la k'i hakili to a la ko nin don in a bɛ bɛɛ ɲɛ o tuma ala k'an ta kɛ cogo ɲɛ ala k'a kɛbaga k'an yɛrɛ ye. Jeunesse communicative bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ bɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn mun natɔ sɔrɔ ala ka n'o kɛ fɛn mun ta u segintɔ sɔrɔ yan'an ka don kuma kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ an faso ye bi ye su ye su man ka dogo maliyɛn ɲuman si la hakili la n'ala ye an si jɔ ka sini kɔnɔ o ye 20 janvier nin ye histoire ye faso ka histoire don an ka tentugu an karamɔgɔ a y'an su ka bila ɲumanya sira de kan kɛrɛnkɛrɛnniyala a y'a fɔ an ɲɛna faso kanu o ye limaniya dɔ ye o la an sifinnakaw an jɔlen don karamɔgɔ kɔfɛ k'a nin di an ni n'an ka nafolo faso ani diinɛ ni dɛmɛli sira kan hakili la jeunesse tɔgɔ la kalo saba o kalo saba jeunesse ansari bɛ jolidi kɛ k'a di tɛntigilakaw ma ou bien mɔgɔ min mago b'a la kosɔn a ni bɛ se ka kisi cogoya min na ansari jeunesse y'o layidu ta an karamɔgɔ ye wa u b'a kan wa u bɛ sa kan o la nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dogolen ye san o san an bɛ nin kɛnɛ in sigi an yɛrɛ de don sinon minnu taara olu tɛ an bɛ nin kɛnɛ in sigi an yɛrɛ de ni ko an yɛrɛ minnu y'a kɛ u y'a kɛ ka ɲɛ o la an bɛ nin kɛ ka tasibila de k'u ye an n'u jɛra diɲɛ kɔnɔna ka diinɛ in dɛmɛ wa u taara an ma tigiw la o mɔgɔ caman seerew bɛ kɛnɛ kan yan nɔ o la an b'a ɲini ala fɛ anw minnu bɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ala k'an ta tigɛ o ɲuman ye. olu tɛmɛnen kɔfɛ an ka mɔlimatuw tɔgɔ la mɔlimatu fatumata yatara ale fana ye dakuruɲa 2 lase fo ka taa se isa kante ni ale ye bamakɔ sigida 4nan ka vice président ye ale fana kumana lasana jara ale fana ye laseli kɛ komite sɛbɛnnikɔrɔ komite tɔgɔ la olu fana ye min fɔ an ka jɛ an ka olu lamɛn. a fɔlɔ n'a laban ala ka ɲa ka d'an ma ala k'an karamɔgɔ man ɲɛ ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye kira n'a bɔnnaw kama sallallahu muhammed o kɔfɛ an bɛ naaba bɛɛ lajɛlen fo an ka kotigiw n'o y'an ka sirifu ye an b'u fo k'u barikada o kɔfɛ an bɛ sɛbɛnnikɔrɔ président ba fɔ n'o ye lasara jara ye ale min ye kɛnɛ in sigibaga ye o kɔfɛ an b'an ka présidente ba fo n'o ye masaba jara ye o kɔfɛ an bɛ naaba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka karamɔgɔ fo n'o ye usayi marigo ye a bɛ kɛnɛ kan ani an ka sirifukɛ ani min yɛrɛ bɛna kɛnɛ sigi n'o ye usayi sanogo ye an b'a fɔ ala k'a nɛ sabati o kɔfɛ an bɛ kɛnɛba de kan nin n'o ye banbagatɔw ka kɛnɛ ye kɛnɛ min n'an b'a sigi san o san ka duwawu ɲini ani ala wele ani saraka bɔ an b'o k'an ka silamɛsiw ye sabula don dɔ la an bɛɛ bɛ taa an si tɛ to yan wa kɛnɛ ye an yɛrɛ ɲɛnamaw de ka kɛnɛ ye koyi sabula an bɛna lamɛnni de kɛ k'an jija k'an labɛn yanni saya ka s'an ma o de kama an bɛ sɛbɛnnikɛlaba dɔ ka kuma lakali sɛbɛnnikɛla in ko k'ala malikubun dinar ahasin salasin bisalasin hatta takuna minal mu'minin a k'i jija i ka fɛn saba i k'o kɛ ka fɛn saba de labɛn yalasa i ka fara mumini ɲumanw kan ya rabbi allahu ala k'an farali mumini ɲumanw kan a fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye alkibru bi tawaddu'i i jija i ka yɛrɛ bonya i k'o falen yɛrɛ majigi la sabula ala tɛ yɛrɛ bonya fɛ dɛ yalasa i ka fara mumini ɲumanw kan a ko wal hirs bil qanaati i jija nata i k'o falen kaari la ka bɔ mɔgɔw bolofɛn ma
sabla nata ale de bada made ka dine ci ya rabbi ala kan soma ako wal hasada bin nasihati iki jija hashidiya ika le kene ni konnan jeyai ika ke mo konnan ji mo mi nabe mo ka herefe mo mi nabe mo tani tuma be ako ni jogo sabai no yera mo mina ibe ke mumini dafale amura kuma ko ni be to bala ya communicatif compétent en ifla ba ko compétent la ko na la vraiment anya kan comité pe ka wuli ka joke dine mi sira de tuomna ni dine mi ka tani tuomna dine mi sira wara tuomna chaque service mo mara ya ka la yi ko wala ma fo ko ala ni ci kan na ba be fu comité tan fla pe la jere mo be ya fo ayo le du di ka fo ni dine amba de me ani ana na fo yo o cɛw de sigilen filɛ a musow de sigilen filɛ o la to alaw de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko cɛ dɔw bɛ ni ala ka degeniyabaw la u ye layidu min ta u b'a kan cɛ dɔw sar'u kan kan cɛ dɔw bɛ saya ma olu kan kan o tuma k'olu de sigilen filɛ a dinɛ donni a ma nɔgɔn a sigilen bɛ cogo de kan o cogo baya wolo bɛ ansaru de bolo kuma la fɛn mana ta kɛ tɛmɛ n'i ka kuma ye men ba do moni diɲɛ ɲɛnamaya hali na ma se lara fɔlɔ jogo de bɛ adamaden présenté diɲɛ yan mais o bɛ dayɛlɛ yan ni diɲɛ yan fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka taa don a ɲɔgɔn lara ni jogo ye ansar de y'a minɛ an nana an ma mɛn o mais an ye diɲɛ bɛɛ da kule fu bɛ sen na mais an ye diɲɛ bɛɛ da ni mun ye jogo bɛɛ tulo bɛ réseau sanfɛla la o kule fu ko ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ e ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ bɛɛ nana kuranɛ kɔnɔ sɔrɔti mutana bɛɛ nana kira ka hadisa la Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Sanan Nasa'i e ka wadiyaw ni tɔw ɲininka ko o ma nin ye de ya mais mun ye nin ye ka tila ka nin to ye ko u bɛ kule kɛ fan wɛrɛ fɛ n'o tɛ n'i ye kalan kɛ n'i y'i ka danayafɛn yɔrɔ ye k'a yenga kan i kan k'o minɛ o Seydou Soumama Dara tilala baya fɔli la kuranɛ kɔnɔ ka na a fɔ k'a bɛ hadisaw kɔnɔ mais an bɛɛ y'a ye mais u panna nin bɛɛ kunna u bɛ Seydou Soumama Dara yɛrɛ de nɔfɛ ana ba bɛɛ lajɛlen fo mun bɔra yɔrɔ jan na ani mun bɔra yɔrɔ sugu la nisɔndiya bolo ma ka bɔ k'an jɔ nin yɔrɔ la ka foli kɛ Jamiatu Ansardine a comité tɔgɔ la n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ nin ye kɛnɛba ye kɛnɛ nin ye kɛnɛ de ye nin ye an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ de ye nin kɛnɛ nin wasalen don ni anw de ye n'i y'a lajɛ mɔgɔ mɔgɔ kumana a bɛɛ ko kɛnɛ nin ka bon sabula kɛnɛ nin bonya tɛ dɔwɛrɛ nin ye tasi kɛnɛ de ye nin kɛnɛ nin ye hinɛ ɲini kɛnɛ de ye n'i y'a lajɛ munna ne ko an ka kɛnɛ don amirul mu'minin Seydina Ali karamallahu wajhihi a ka kɛnɛyatu de o kuma fɔ ko Abu Turab dɔ ye Seydina Ali ka kalanden ɲininka n'o ye Kumaylu bun Ziyadi Rabai k'u b'a fɔ i terikɛ ani karamɔgɔ ma ko Abu Turab ko munna u y'a da la ko Abu Turab Seydina Ali kumasen dɔ de tun ka d'a ye o de y'a fɔ ma ko Abu Turab Seydina Ali tun to k'a fɔ ko kullu ma fawqa turabu turabin ko fɛn o fɛn n'a bɛ dugumakolo n'a bɛ nin sanfɛ k'a bɛɛ bɛ laban dugumakolo dugumala la ko de kama k'u y'a da Seydina Ali la ko Abu Turab an filɛ kɛnɛ mun kan nin ye nin kɛnɛ nin a sigibaga bɔra an ka ɲɛmɔgɔw de la a bɔra k'a fɔ cogo min na n'o y'an ka vice président ye Modi Fane nin ye nin kɛnɛ sigi tan filanan ye a ka dɔn a bɔra cɛ min na o y'an ka ɲɛmɔgɔ de Modi Fane a bɛ ala bolo bi ale nana ni nin hakilina ye k'a don Sebenikɔrɔ Jamiatu Ansardine mɔgɔw bolo a sɔrɔla mun fɛ fo k'o ɲɛfɔ jama la bi Modi de nana dɔ la ka na an sɔrɔ réunion na ala ka hinɛ Modi la ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen a nana ka na an sɔrɔ ni réunion na ni suman dɔ de suman nin yɛrɛ man ca lɔgɔmaya damadɔ don a ko ale nana ni nin ye an ka nin dun ka dugawu kɛ banbagatɔw ye n badenw an y'a dun an ye dugawu kɛ banbagatɔw ye a ye kuma kuncɛ ni min ye ko ale b'a ɲini an fɛ ko an ka nin don an ka baara kɔnɔ n'o ye ka kɛnɛ sigi banbagatɔw ka kɛnɛ k'an ka fara an ka baara kan an ko o kɔni ye hakilina ɲuman ye an bɛ nin fara an ka baara kan baara nara ta de ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ maa min tun welelen don ka na wajulu kɛ a don su o ye an karamɔgɔ Adamu Sanogo ye ale fana ye walanda nafama ba di an ma n badenw
Nambora ye ambe kene min ka kene dogolen tɛ n'o ye ka kene sigi ka taa si ka miiri ka Ala wele ka Ala deli ka sarakatiw bɔ pour k'a lase an balimaw ma an minnu y'a kɛ yan Ala ko la Ala ka hinɛ se u ma sigi in kun ye o de ye an b'a ɲini Ala fɛ banbagatɔ nu Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu u ma Ala k'u kaburu nɔrɔ degun minnu b'u kan bisu in na kama Ala k'o degun bɔ yen ni min bɛ hɛrɛ la Ala ka dɔ fara o ka hɛrɛ kan o kɔfɛ an bɛ jamuya fɔ Ansɔru Diin n'o ye Aseyidi Sharifu Osman Madani Haidara o ka cɛ lamɔlenw a n'o ka muso lamɔlenw olu de bɛ nin kɛnɛ in labɛn ka miiri k'a dɔn an ni ninnu kun jɛn bɛ yan a man kan an ka ɲinɛ o kɔ sabu Ala tɛ fitiriwale fɛ o la nin kɛnɛw bɛ sigi o kɛnɛ min bɛ sigi o ye ne ka kɛnɛ ye o ye e ka kɛnɛ ye minnu taara olu taara ne ni e m'a daminɛ fɔlɔ o la taasi kɛnɛ don ni sigira nin kɛnɛ kan a bɛ wajuli ban Ala yɛrɛ ko ten n ye ɲɛnamaya dan ka saya dan k'a lajɛ joli bɛna sira Ala ɲɛ ne ka kɛ ɲumankɛla ye o tuma n'i ye kɛnɛ dɔ sigi e y'a sigi adamadenw de tɔgɔ la minnu ntanyana e yɛrɛ dun fana ye adamaden don dɔ la i bɛ bɔ yan n'i bolo bɛ wali jugu min na i b'a dabila o la Ala yɛrɛ b'a fɔ an ye wataku yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabati wa hum la yuzlamun kuma bɛ ban yan Ala b'a fɔ ko an ka sira ale Ala yɛrɛ ɲɛ dɛ a y'o fɔ a ye sira Ala ɲɛ o bɛ yen nka nin yɔrɔ in na a ko wataku yawman a ye sira don dɔ ɲɛ a ye sira don ɲɛ turja'una fihi ila Allah a bɛ segin don min na ka taa Ala ma a ye sira o don ɲɛ Ala yɛrɛ ko an ka sira saya don ɲɛ don min i dalen i fa tɛ se k'i bɔ bolo la siran o don ɲɛ don min i donni sikara la ni ne mɛlɛkɛ mɔtu bɛ ɲɔgɔn na i cɛ tɛ se k'i bɔ bolo la siran o don ɲɛ siran don ɲɛ don min ni muso tɛ se k'i bɔ bolo la siran don ɲɛ don min i den n'a ka nafolotigiya a se k'i bɔ si saya la siran o don ɲɛ don min i ka miliyariw dalen don dɔrɔmɛ kelen tɛ da la fiyewu k'a di mɛlɛkɛ mɔtu ma ko nin to yen siran o don ɲɛ dɛ a bɛ na n'a fɔra siran ɲɛ ka sira saya don ɲɛ kɔrɔ ye min ye sabu i ka kɛlenw i bɛ na olu y'i ɲɛ la ɲuman na kɛlenw juguman na i bɛ n'o fana ye filimu de bɛ tɛmɛ kabi i bɛ don sikara la kabi i ye kodɔn i ye walijugu kɛ a bɛɛ filimu bɛ tɛmɛ fɔlɔ e b'a bɛɛ lajɛ n'i ɲɛ ye k'i to sikara la n'i ma sɔn min ma o b'o sumaya e bɛ n'a ye ne delila ka taa dabalijugu dɔ kɛ n balimakɛ dɔ kama o filimu bɛ na e b'a fɔ ko est-ce que ko ne ye nin kɛ Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a sumaya o b'a sumaya f'i yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛ ye dingɛ sen na ka walijugu in don i b'a fɔ ko tiɲɛ don n y'a kɛ i ye min kɛ i sinamuso la dibi la a filimu bɛ na
ye min k'i balimakɛ la dibi la a filimu bɛ na i ye ngalon da min na k'o tɔgɔ tiɲɛ o bɛ na sabu i ye walijugu kɛ i ni tɛ bi abada fɔ a bɛɛ ka na an ye ala ye siranya kɛ fɛn min ye o tɛ o ka n'i jɔ seli la ten dɔrɔn o tɛ o min bɛ yen dɛ i ka kow yiratɔ i la dɛ baara de bɛ yen hali ni balontanna ye fɔti kɛ n'a fɔra ko an ka taa baara la o man d'a ye o man d'a ye o a dun ka walijugu don dɛ o tuma ala ko an ka siran n'a fɔra siran ala ɲɛ o don in siran o don ɲɛ i bɛ walijugu la i k'a bɛɛ bila i ka da la ko don dɔ la i bɛ n'a bɛɛ y'i ɲɛ la ni tɛ bi abada fɔ a bɛɛ filimu ka tɛmɛ n'i ye ɲuman fana kɛ o fana bɛ na ala k'an taw kɛ ɲuman ye o la ala ko an ka sira don ɲɛ dɛ turja'una fi ilallah an bɛ segin ka taa ala ma don min an ka sira o don ɲɛ summa tuwaffa kullu nafsin ma kasaba ko ni summa sikara kɛlen kɔfɛ i salen kɔfɛ ka t'i bila kaburu la summa kɛlen ka san caman balo kaburu ne o kɔfɛ i kɛlen ka wagati caman kɛ kaburu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kullu nafsin dafali bɛ kɛ ka di ni kelen bɛɛ ma kɛ sabati i ye min baara n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara kɛnɛ kan ko dafali bɛ kɛ ka di maa kelen bɛɛ ma ɲuman na i ye ɲuman min kɛ i b'a dafalen sɔrɔ i ye juguman min kɛ i b'a dafalen sɔrɔ o juguman ni o ɲuman o de bɛ ta ka bila balansi la ni min giriyara i bɛ taa ye n ye n ka ɲuman ye yarahu ni min ye ɲuman kɛ yarahu ni min ye juguman kɛ yarahu i b'a ye a n'a b'i don jahanama kɔnɔ an ma se yen fɔlɔ i b'i ka juguman ye a n'a b'i jɛna an ma se yen i b'i ka ɲuman ye a n'a b'i don arijinɛ kɔnɔ an ma se yen a bɛ ta de k'a bila balansi la e ka juguman ani ka ɲuman a filɛ an bɛ n'a pese e yɛrɛ sigilen don u b'a da balansi la ni ɲuman giriyara i bɛ taa arijinɛ kɔnɔ o tuma ni juguman de fana giriyara i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala k'an kisi u ma o tuma wa hum la yuzlamun ko mɔgɔ tɛ tɔɲɔ lahara don kuranɛw de fɔ ko an tɛ tɔɲɔ dɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ ye n'i ye jahanama kɔnɔ i nɔ don n'i ye arijinɛ kɔnɔ i nɔ don ala ko k'a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ lahara o tuma an ka sabali an ka segin ala ma adamaden hakɛ o de b'an kun k'o gɛlɛya lahara ala ye silamɛya nati de pour an ka balo lafiya la an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ an kana dansago ɲɔgɔn kan silamɛya yɛrɛ nana o de kama alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallama a bangena maka a nana sɔrɔ tɔɲɔli bɛ yen bingani bɛ yen ɲɔgɔn janfan bɛ yen musow ɲɛnamaw su bɛ don alakira nana sɔrɔ o kow de bɛ maga diɲɛ tiɲɛna halaki fanga bonyana ɲɔgɔn tɔɲɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ala ye muhamadu kɛrɛnkɛrɛn k'a ci o la kuranɛ b'a f'i ye o la n'i ye sherifu osumani madani hayidara y'i ɲɛ la k'a bilasi lajɛ i b'a ye a ye alakira tiɲɛ ta fɛn bɛɛ la a bɛɛ a ye alakira tiɲɛ ta cɛfarinya la ka alakira tiɲɛ ta kaari la ka alakira tiɲɛ ta tiɲɛfɔ la ka alakira tiɲɛ ta diinɛ in b'a lase a ka di ala ye cogo min b'a kɛ ten n'a bɛnna aw ma a bisimila n'a ma bɛn aw ma ne tɛgɛ bɛ ala tɛgɛ a seyidi sherifu osmani madani hayidara alakira nana sɔrɔ a ɲagaminen don ala ko alakira ma y'i ci a fɔ maaw ye fɔlɔ o k'a dɔn ko ne ala de bɛ yen boliko ye nkalon ye
Lata Uza ala wɛrɛ tɛ ni ala kɔ sabu ne kelen de ye aw dan n kelen de y'aw dan kuma daminɛ dɛ de fɔlɔ o de la ilaha illallah ye ne maa wɛrɛ tɛ ne ala kɔ sabu ne de ye aw dan a kana fɛn wɛrɛ bato ka fara n kan o tɛ bɛn ma o bɛ bɛn yɛrɛ ma wa na mun gɛlɛya i ye muso min furu n'o ko bɛ cɛ wɛrɛ bato ka fara e kan o bɛ bɛn ma wa e y'a furu dɔrɔn e m'a dan nka e y'a furu n'a ko tiɲɛ na n bɛ si fɛ yan bi nka sini n bɛ taa mamuru fɛ yen falakɔ tɛ wuli mɛ ala min y'an dan ni ala ko fɛn kana fara an kan ɲagami jumɛn b'o la ɲagami t'o la o ne de y'aw dan n kelen mɔgɔ ma fara n kan k'an janto i la o la n'ala ye mɔgɔ kafiriyalen dɔrɔn ala bɛ kabakoya la fo b'i ɲininka ko kayfa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un ala de bɛ nin question ka adamaden kun n'ala ko nin dabila dulɔmi dabila e ma sɔn k'o dabila drogue to yen e ma sɔn ka drogue to yen jɛnɛya dabila e ma sɔn ka jɛnɛya dabila sɔnyali dabila e ma sɔn k'o dabila namara ni janfan dabila e ma sɔn k'o dabila hasiriya dabila i ma sɔn ala bɛ question k'i kun kayfa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum a bɛ se ka kɛ fitiri wale ye cogo di ka ɲɛsin de ala ma k'a sɔrɔ a bɛɛ tun ye su ye ne y'aw ɲɛnamaya an bɛɛ tun ye su ye ala b'a fɛ ka min fɔ adamaden ye wa i tun ye su ye yanni i fa ni ba ka furu ɲɔgɔn ma i sulama don i maralen b'i fa solo la o bɛ boli n'i ye i sulama furu bɛ sɔrɔ ka latigɛ ala bɛ sɔrɔ k'o su de b'o k'o kalifa ba denso ma kalo 9 ala de jan b'a la ye kalo 9 ala de jan bɛ den in na ale de b'a kɔlɔsi tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a bɛ ba kɔnɔ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ ala jan b'a la i bɛ ji kala min a tɛ se den ma i bɛ foroto dun a tɛ se den ma kalo 9 ala jan b'a la ye a bɛ fiɲɛ sɔrɔ a bɛ ninakili a bɛ lamaga komi e yɛrɛ bɛ yan cogo min ala jan b'a la n'a natuma sera a b'a nati o ye bonyaba ye n'a nana fana ala de bɛ tila ka hinɛ adamaden na k'i kanu don i somɔgɔw la ale de b'i kanu don i somɔgɔw la k'i kanu don i ba la k'i kanu don i fa la k'i kanu don i dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ la bɛɛ le bɛ girin an ye denkura sɔrɔ a ye denkuranin sɔrɔlen a ye mun ɲɛ anw ye a nana mun d'an ma n'an b'a kanu mun bɛ denkuranin bolo k'a b'o d'an ma ni mɔgɔ bɔra tunga na n'a nana wari d'i ma i b'a kanu kɛ mɛ den nadon mun b'a bolo mun b'a bolo n'i y'a ye an bɛ k'i fɛ ala nɔ don n'o tɛ n'ala y'i nege bɔ i ba la i bɛ sa n'ala y'i kanu bɔ i fa la i bɛ sa o tuma ala de bɛ laban ka denɲɛni kanu don bangebagaw la n'a ma sunɔgɔ baw tɛ sunɔgɔ faw tɛ sunɔgɔ i tɛ ala fo ala de y'i kanu don anw na n tɛ ma fɛn d'anw ma dɛ i n'a dɔn mun b'i bolo foyi k'i tɛgɛ ni filɛ kuru dɔrɔn mankan ŋɛɛ an tɛ e nana mun d'an ma mɔgɔ ka kan ka miiri nin bɛɛ de la ala ka nin bɛɛ kɛ e ye halisa e ko e tɛ ala fɛ e ye jɔn ye i bɛ miiri nin fɛnw de la kɔ i bɛ ala de ye yan i bɛ na don min mun b'i bolo mun y'i kɔjá anw ye ala k'i bila mɔtɛ ka mun y'i kɔrɔ fo ka n'i kɔrɔbaya i kɔrɔbayalen e ka tila ka bila ala la o ye kabako ye fitiriwaleya ma ɲi dɛ ayiwa masha Allah fitiriwaleya ma ɲi dɛ ala min y'an dan a filɛ nin ye bon n'i ma se ka ala wale ɲuman dɔn kojugu don dɛ ka taa sɔrɔ kunkolo min b'i bolo ni si b'a la
n'i y'a kɔfɛ min b'a kɔfɛ e b'o fo k'o barikada min b'i kunkolo digi e b'o fo k'o barikada nka ala yɛrɛ min ye kunkolo bara d'i ma e y'o fitiriwaleya e n'a dan yan o tuma alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallam maa min ni ala y'a bila ka nin cogo in na k'a f'u ye k'a ye bolisɔn dabila a kana fila fara ni ala kan a kana sonyali kɛ a kana jɛnɛya kɛ a kana ɲɔgɔn faga a kana kɛ hasiru ye a kana kɛ dabalijugukɛlaw ye a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn dɛmɛ balo bɛ kɛ hɛrɛ la alakira bɛlen k'o kumaw daminɛ o ma bɛn tiɲɛlikɛlaw ma abu jahalu b'a la tabatada abi lahabiw b'a la walidu bun mukhirataw b'a la utbatu bun rabi'ataw b'a la nin bɛɛ ye kafiri kaana gɛlɛw ye minnu wulila k'u ŋaara da alakira la ko munna ko k'an k'an jogo ɲɛ munna muhamadu ko ka bolisɔn dabila munna muhamadu ko ka sonyali dabila munna muhamadu ko ka jɛnɛya dabila ninnu wulila k'u jɔ ala y'o de fɔ an ye a ko yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun ala ko muhamadu ninnu wulilen bɛ ka jɔ koyi pour ka nɔɔrɔ faga ne ala ye nɔɔrɔ min di diɲɛ ma ni diɲɛ ka balo ne lafiya la o b'a fɛ k'o nɔɔrɔ de faga n'u dabaraw ye sabu silamɛya nana da an ka balo lafiya de la o tuma k'u b'a fɛ ka nɔɔrɔ in faga n'o dabaraw ye wa ne ala dun bɛ n ka nɔɔrɔ in dafa hali n'a ma ja kafiriw ye a y'a ye wa ala kɛra ka degun daminɛ ne yan a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a fana ye degun sɔrɔ yan de o wala ne nafama in k'an to o kɔnɔna la an ka sherifuw ye kɛnɛ sɔrɔ ni kɛnɛ in bonya ni a karama bɛɛ lajɛlen ye olu ta ye a Sherif Badra Ali Ousmane Haidara a sabatilen kɛnɛ in kɔnɔ fana ye min sɔrɔ k'o fɔ an ka jɛ an ka ale lamɛn an bɛ kɔn ka sinti ni setigi ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ ni wala kelen b'a laban ka sɔli kɛ an kuntigi kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ sɔli kɛ kira sodigiw kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu bɛna jɛ ka tugu ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara don ma bade aw folen kɔ ni silamɛya ka bɛn ni keleya foli ye an b'a ɲini setigi ala fɛ an sigira su in na ka bɛn le 19 premier mois 2026 an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ ya sɛbɛnni kɔrɔ don jamiyatul ansarul islamiyya o ka ladala wajuli n'o ye o ka ladala sigi ye u bɛ min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka setigi ala barikada ka tila tuguni ka ala wele ni ani minnu jɛra nin diinɛ in baara kɛli la n'a bɛ fɔ a ma silamɛya minnu y'an kɔ ala ka nɛɛma la ka dugawu kɛ u ye san caman ala ye an garijɛgɛw da dɔw la a dɔw la an balima wɛrɛw nana représenter ala jɛra n'a ye ɲina an ni aw farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra dugawu de ye ko fɔlɔ ɲɛsin an ka banbatɔw ma kabiri an ka ansaru furew la ka na se silamɛ fure bɛɛ ma ka dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa o ma ala ka hinɛ o la min bɛ o ni ala cɛ ala k'o yafa u ye min bɛ o ni jɔn cɛ yarabi ama ala k'o ta u ye ala ka se a k'u ma lafiya ye an yɛrɛw minnu tolen do kɔya laban ko ɲuman ani kisi ani tanga ala k'o k'an ye saya bɛ an kelen kelen fɛn o fɛn sɔrɔ a ka sɔrɔ n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ kunnadiya kɔfɛ kunnako ye ala ka don an n'o cɛ
an karamɔgɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ si bi ala bolo kɛnɛya bi ala bolo ala k'o di an ma ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔrɔta an ka jamana an b'a kalifa ala ma nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in sigibaw kama ani ala ka maa ɲumanw kama ala k'an ka jamana kɔlɔsi ala k'an ka jamana kɔlɔsi a jugu ala ka n'o se ala a jugu ala ka n'o se ala jamana in jugu ala k'o bɛɛ labila jamana in jugu ala k'o bɛɛ dɛsɛ ala k'u dɛsɛ janfa min bɛ u bolo jamana in kama ni jamanadenw kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka se k'u yɛrɛ ma ala k'u ka janfɛnw se k'u yɛrɛ ma ala k'o teliya ala k'o teliya kira na somɔgɔw kama sallallahu alaihi wasallam foyi ti an bolo fo n'a kɛra ka kɛnɛ in sigibaw de fo k'a fɔ a ye k'aw ni ce dugutigiw ka représentanw bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ni o ye Sɛbɛnnikɔrɔ dugutigilakaw ye Sɛbɛnnikɔrɔ alimamibaw bɛ yan a diinɛ baarakɛlaw bɛ an fɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan ka na se an ka autoritéw ma ni o ye an ka polisiw ye u bɛ an fɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan ka na fara an kan san o san u bɛna fara an sar'o kan nin kɛnɛ in bɛ se ka sigi cogo min na kisi ani tanga kɔnɔ ala ta kɔfɛ an bɛ o fo danti foli min na ko ni cɛ u yɛrɛ ye o kɔfɛ an ka maaba caman bɛ yan minnu bɔra yɔrɔ camanw na ka na fara Sɛbɛnnikɔrɔ ani sar'o kan nin kɛnɛ in sigili la an bɛ foli lase aw bɛɛ ma k'a fɔ aw ni ce an ka karamɔgɔ caman bi yan ani sar'o karamɔgɔw la an bɛ o fo danti foli min na o bɛ cɛsiri min na silamɛw ɲɛ b'a la a ye dara n'a ka denbaya ɲɛ bi a la an bɛ min f'u ye dɔrɔn u ka courage de ta silamɛya min n'o b'a la k'a dɛmɛ alors karamɔgɔ b'o fɔ an ye a tiɲɛ kuma jɛyana ɔ fɛn min n'a tiɲɛ kuma jɛyana alors ni e kɛra dunan ye o kɔnɔ walima n'i kɛra kura ye o la baara de b'i bolo nin bɛ fɔ karamɔgɔ bɛɛ ye minnu nakun ye diinɛ in ka sabati ye u k'u muɲu u ka sabali u bɛ diinɛ min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma silamɛya a ye gɛlɛyaw de sɔrɔ yanni bi cɛ wa siga foyi t'a la kira ye nin fɔ yana ka fatu a ko a ka sahabaw ma minnu b'a nɔfɛ o don a ko silamɛya in ko a nana a tunga mangera ma ko ale kira kalenna mala ma min ye ni don a la a bɛ sigi a tunga mangera ma tunga mange de ye jumɛn ye mɔgɔw bɛ ba fɛn min na maa kelen kelenw b'u ɲɛsin min ma n'u dusukun y'a n'u ni ye a n'u ka nafolo ye ko silamɛya nana ten de minnu sɔnna ka tugu kira kɔ don sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka gileki bɔ a dɔ fɛ k'a fɔ an bɛ diinɛ in jɔ min dara o kan anw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tawarikul islamiya ni donna a kɔnɔ i bɛ silamɛya faamuya wa i bɛ silamɛya dɔn wa i bɛ kɛ silamɛya fɛ o de kama anw tora la wa o de kama anw kɛra fɛ parce que fɛn o fɛn fɔra kunu anw ɲɛ b'a bɛɛ de la wallahi misiriw bɛna fa a bɛna maa caman ye ko modèle bɛɛ la mais a kana siga a la silamɛ dama dɔnnen don ne m'a fɔ dɛ kira de y'a fɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam silamɛ dama dɔnnen don mais i bɛna maa caman ye silamɛya in gwa kɔrɔ i bɛna maa caman ye silamɛya in yeko la mais ala b'a dɔn kira b'a dɔn lahara n'olu jɔra aw ɲɛra a b'a dɔn k'a fɔ ko aw kun ka fisa ninnu ye o la min bɛ an bolo ansaru a y'aw cɛsiri an karamɔgɔ ma nɛgɛ a ye fɛn min jira an na setigi ala ta don min tɛ yɛlɛma fiyewu o ye yɛlɛma don fɛn bɛɛ la nka ala ko min ala ma jɛ n'a ye maa ka se ka dankari o la i bɛ se ka kuranɛ haya fɔ a ka di cogo min na i karamɔgɔ ye kalala cogo min na i bɛ se ka tafsir kɛ i n'a fɔ tafsir tigi dɔw bɛ na n'a ye cogo min na mais ala ka haya n'a jɔra tiɲɛ fɔli kan ni hakilima y'a lamɛn hakilima b'a faamuya ko ala b'a fɛ ka min fɔ yan o de kama ala ko ale de bɛ kuranɛ in kɔlɔsi
maa tɛ se ka to a la ayi tun tɛ se ka k'a la min na a kuma mako bɛ min na faamutigi bɛɛ b'a dɔn ni kuranɛ ko ta a mako bɛ min na siga t'a la o la n b'a fɛ k'a fɔ aw ye tiɲɛ min fɔra an ye ani min jirala an na naam silamɛya kɔnɔna la jogo de don siga t'a la o don jogo de don min jirala an na ani min fɔra an ye an karamɔgɔ fɛ an'an taara min sɛgɛsɛgɛ kuranɛ kɔnɔ ani Muhamadu Mustafa yɛrɛ ka kumaw kan na sallallahu ta'ala alaihi wasallam an'a ka sahaba ɲumanw ka kumakanw na an y'a dɔn k'a fɔ silamɛya bɛɛ bi bɛn fɛn min ma jogo don Allahu akbar ala ko tele fil Qur'an alladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu Allahu akbar silamɛya banna pewu silamɛya banna pewu siga t'a la ala ko tele kuranɛ kɔnɔna la a ko Muhamadu minnu ko u mako bi c'est-à-dire u limaniyara ka da ma la k'a fɔ ko ala subhanahu wa ta'ala ye kelen ye ka ala subhanahu wa ta'ala kelebantiya sabati k'u yɛrɛ kun feere setigi ala ma k'u ma da o ma k'u labanna tuguni ko k'u jogo tile k'u jogo ɲa Allahu akbar hadara i k'a dɔn k'olu de ye alijinɛ tiɲɛtabaw ye siga t'a la o la anw bɛ min ye silamɛya kɔnɔ fɛn min nana ka na dafa alors min bɛ se k'a ɲɛ an bolo min bɛ se k'a sabati an bolo o tɛ kɛ silamɛya ye mais o bɛ fara silamɛya kan de Allahu akbar o silamɛya de ye jumɛn ye jɔn minnu limaniyara k'u ka kow segi setigi ala ma adamadenw mana wuli u kɔ cogo o cogo la o ko anw y'an ka ko to ala ma an dara ala min na an y'an ka ko segi ala subhanahu wa ta'ala ma Allahu akbar o kumana ni bɛ tali kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na siga t'a la bɛɛ ka se k'i hakili to ni kumakan ninnu na tiɲɛ limaniya ye fɛnba de mais limaniya fɔtɔ dabara la kuma dɔw la a bonya bɛ bɔ a la n'o tɛ setigi ala subhanahu wa ta'ala y'a dɔnni di maa o maa ma k'u ye ala dɔn k'u ye limaniya dafalen sɔrɔ ala ti foyi ɲini fɛ ko i bɛ dɛsɛ o la siga t'a la hadara o la k'a fɔ karamɔgɔ ye hali bi a k'aw cɛsiri n'o ye ansaru karamɔgɔ ye diinɛ in a ɲagami kuma mɛnna mais an b'a fɛsɛ dɔɔni dɔɔni ni ala jɛra n'a ye ala bi sɔn ka maa dɔw di i n'a fɔ kira ye cɛba minnu fɔ a n'a ye musoba minnu fɔ silamɛya nana tun ka mangela ma cogo min na olu bi kɛ a fɛ yanni lahara cɛw bɛ segin n'a ye ten ka taa di ala ma a yɔrɔ kile to ninnu na diinɛ ye kelen dɔrɔn de ye silamɛya kelen dɔrɔn don kelen pewu de don mais i bi modèle bɛɛ ye a la o la ka karamɔgɔw fo k'u barikada u cɛsiri min na k'o ni ce an balimaw bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan alors an bɛ foli lase u ma dan tɛ foli min na k'an baw fo ka kɛnɛ in sigibaa bɛɛ fo anw nana ka na fara aw kan kɛnɛ in sigili de la janko kumada dɔ bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ bolo ala fɛ yen don min tɛ bi ye ok don min tɛ bi ye o bɛ na o an bɛ fɛn o fɛn la ala ko ten ko a kana se k'a la fiyewu nin bɛɛ lajɛlen lakali don bɛ na nin bɛɛ a bɛ min na dugu ma ani a bɛ min na sanfɛ ala ko a bɛna nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛ k'a di setigi ala ma a dafalen a kan ka di cogo min na o donni kama daw bɛ minɛ datigi la bolo ani senw olu bɛ jɔ ka seereya jɔ o b'a sɔrɔ la sentigi ta t'a la tuguni a bɛ setigi ala bolo ok daw bi ten kuranɛ de ko ten ala de ko ten wallahi bolow na seereya jɔ sew na seereya jɔ o sera yɔrɔ min na bolow na seereya jɔ o ye dabali minnu don alors o kumana min b'an bolo hakilitigi ani faamutigi o silamɛya dabɔra don minnu kama a k'aw cɛsiri jogo in de ye silamɛya ye foyi kana'aw bɔ o kan foyi kana'aw bɔ o kan foyi kana'aw bɔ o kan o de ye tiɲɛ ye min bɛ to ye o de ye o la hakili to kumakan ninnu na n'a diyara ala ye an y'a fɔ aw ye an bɛ segin a kan nin kɛnɛ minnu bɛ sigi mumini bɛɛ bolo ani silamɛ ɲuman bɛɛ bolo min y'i ka diinɛ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nafa b'a la kira ye min ɲini an fɛ sallallahu ta'ala alaihi wasallam o de ye n'an ka banbaatɔw fatura an silamɛ ɲɔgɔnw na an ka dugawu k'u ye jango an ni minnu cɛla diinɛ in baara la an ka dugawu k'u ye
ko sabatɔ mako ti foyi la fo a taara ka kɔ minnu to yen olu bɛ dugawu min k'a ye a n'o bɛ saraka min bɔ a ye o la anw ka nin kɛnɛ in a bɛ bila kira ka suna minɛ kɔnɔna la nin kɛnɛ minnu bɛ sigi ansaruw fɛ a bɛ bila suna minɛ kɔnɔna la suna min n'a surunyara farida la suna min surunyara farida la yɔrɔ sunaw bɛ yen suna dɔw bɛ olu ka fɛkɛ dɔw bɛ olu ka girin dɔw yɛrɛ bɛ girinya fo bɛ ɲini ka na surunya farida la ɔ ni yɛrɛ nin kɛnɛ ninnu bɔɲɔgɔnko o surunyara farida la walima i k'o fara farida kan a b'o fara farida kan ni jumɛn ye ala ko k'a ye min ɲini kira fɛ a ko rappel car le rappel profite o kuraya hakililajigi kɛ ni hakililajigi kɛ waati o waati la a bɛ minnu nafa a b'u nafa u ka limaniya tɔ bɛ ji di u kun tɛ min dɔn walima u kun bɛ fili min kɔnɔna la o bɛna ka na bɔ o kɔnɔna la o ye a faralen ye farida kan o kumana min b'a gɛrɛ a la sisan o de ye hakili ani faamu i fa fatura i ba fatura i karamɔgɔ fatura e ni min kun bɛ adamadenya la k'o kɛ ɲɔgɔn kan ko aw sɔnna ka diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka se ka taa ka t'o bila dayɔrɔ laban na a tɛna wuli yɔrɔ min na tuguni fo ni e hakili jigira a la tuguni n'o tɛ k'a fɔ ale hakili b'e la o kuma tɛ yen tuguni bari sabula saya y'o ban nka e sera k'i hakili t'o la i karamɔgɔ o fatura i baarakɛ ɲɔgɔn o fatura aw ka du jigi o fatura nka e ka t'o da k'i hakili bɔ o kɔ k'a kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ tuma dɔw la o bɛ surunya haramu na o la nin ye kɛnɛba de ye nin ye sigibaw de ye hakili k'an ka to min na min k'an ka lakurakuraya a bɛ anw nafa a bɛ anw nafa i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min na nin b'i n'a fɔ ziyara de an bolo an ti kaburu don na nin sanga in kɔnɔ mais an hakili bɛ kaburu kɔnɔmaw la nin sanga in kɔnɔ kira de ko ten ko ziyara k'o ye ziyada de ka wuli ka taa ka t'i ka bamatɔw lajɛ ka wuli k'i sen bɔ i kɔrɔ ka taa dugawu k'i ka taabaw ye k'i ɲɛ da o kan ka t'u ziyara ziyara bɛ kɛ ni farikolo ye ni ziyara bɛ kɛ ni hakili fana ye hakili sigilen bɛ to yan i b'a sɔrɔ la a tɛ yan maa caman bɛ yan badara b'a la ka min fɔ kuma dɔw la n'a dɔw bɔra yan u t'a dɔn ko min yɛrɛ fɔra parce que u hakili tun tɛ yan hakili voyagelen don a taalen don yɔrɔ jan o kumana a bɛ bɔli min kɛ a bɛ taa ɲɛsin fɛn min ma a ɲɛsin o ma o kumana a taara b'o fɛn ye o kumana n'an y'a bila o minɛ kɔnɔ an bɛ ziyara kɔnɔna la parce que an hakili bɛ an ka kaburu kɔnɔmaw la cɛ wa n'a muso a bɛ mun di an ma sisan kira ko k'a b'an jidi k'a b'an jidi a b'an jidi ni jumɛn ye a b'an jidi ne setigi Ala subahana wa taala ni a labatoli ye a n'a batoli ye tuguni ka dɔ fara a batoli kan ani ka dɔ fara a labatoli kan ko barisabula an y'a ye ko fɛn bɛɛ bɛ ban maa hakili mana jigin yɔrɔ min na i ka du jigi i fa i karamɔgɔ min kɛra i ka ɲɛnɛmaya sababu ye min kɛra sababu ye e ye setigi Ala dɔn ka t'o dalen lajɛ e hakili mana jigin o la i b'a fɔ wulibali la ko kow bɛ ban i yɛrɛ ta bɛ ban o yɔrɔ la i miiri bɛ min d'i ma o ye tiɲɛ ye o ye hakika de maa o maa taara kaburu don na n'i ye suw dalen ye i bɛ min miiri ye o ye tiɲɛ ye nkalon tɛna ye dɛ fila tɛna ye o kelen dɔrɔn ko don dɔ la ko i yɛrɛ bɛ kɛ tan de a wulibali don dɛ maa o maa donna kaburu dɔ kɔnɔ ka bɔ n'i ye suw dalen ye i mana yaada cogo o cogo i mana kafa cogo o cogo bilahi yanni ka bɔ kaburu kɔnɔ i b'i yɛrɛ de dalen ye fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko don dɔ la k'u bɛna taa ka t'i yɛrɛ bila tan de wa bɛɛ bɛ taa k'i to yen koyi bɛɛ bɛ taa k'i to yen i jɔra minnu jigiya kɔrɔ i ye minnu ka kalan sara i ye minnu ka adamadenya bɛɛ dilan minnu jigi kun y'i ye minnu ka fɛn bɛɛ kun y'i ye o bɛɛ taara sa ka t'i da o bɛɛ bɛ tila tuguni k'o kɔ don tila tuguni ka taa minnu hakili bɛ jigi la o bɛ dɔgɔya o kɔfɛ fo ni i makoɲa nana dɔw hakili bɛ jigi la o kumana min b'an bolo dɔrɔn
an ka dɔn k'a fɔ dɔrɔn ko kow bɛ ban n'o sabatira ka ban an k'an cɛsiri an bɛ sira min kan an k'an cɛsiri diinɛ isilamɛ nɛgɛli t'a la lotori t'a la an b'a fɔ a ye waati bɛɛ kɔnɔ yanni i ka sa i bɛ taa yɔrɔ min na i yɛrɛ b'o dɔn yanni i ka sa i bɛ taa yɔrɔ min na i yɛrɛ b'o dɔn ala ka yafa o ye wulibali ye ala ka ɲama a ka jɔn ye o ye wulibali ye siga foyi foyi t'o la siga foyi foyi t'o la ala ka ɲama a ka jɔn na dɛ o ye wulibali de ye ala yɛrɛ de bɛ yafa a ka jɔn ma ɲɔ tɛ kuma kisi t'i ye sufi dɔ tun bɛ yen ale y'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen di setigi ala ma ka musow to yen k'a denw to yen k'a ka kalandenw to yen limaniya bonya kojugu ka taa yɛlɛma kungo kɔnɔ ko ale ye min ye ɲɛnɛmaya in kɔnɔ a da kana don foyi la parce que n'a fɔra ko lahara i ye kuma minnu fɔ ani y'i tulo don kuma minnu kɔrɔ ko ninnu bɛɛ ɲininkali bɛ taa k'i la ko jɔn kan ka bɔ so kɔnɔ ko i ka yɛlɛma kungo kɔnɔ parce que n'i da ma don a la a bɛ f'i ye n'i da ma don a la a bɛ f'i tulo kɔrɔ i tulo n'a bɛɛ a ko o tuma ale ka faamu kɛra min ko ale bɛ so kɔnɔna bila n'a bɛ fɔ dugu kɔnɔna ale bɛ yɛlɛma kungo kɔnɔ ye fo n'a kɛra waraw ani kɔnɔw ye n'a ye olu kumakan mɛn n'o tɛ hadamaden dɔ tɛ taa dɔ kɔrɔ fɔ ale kɔrɔ tuguni o ye limaniya bonya kojugu ye a yɛlɛmana kungo kɔnɔ ten a bɛ balo jiridenw na mangoro alors papayo ani aw bɛ jiriden tɔw dɔn cogo min na ale y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ten ka jɛ a muso n'a ka denbaya kɔ ka taa to ten ka ala wele a se ye bato minnu ye a y'o kɛ ala ka wele nana ka na s'a ma kitabutigi b'a rapporté a selen ala fɛ yen k'a ko ten a nana ka n'a ka sara minɛ a ka hakɛ a ye min kɛ setigi ala ye ale ye bato minnu kɛ a n'a ye setigi ala subhanahu wa ta'ala la batoli min kɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen bila balance la ala ye nɛɛma min kɛ a ye a tun bɛ balo fɛn min na ala ka nɛɛma min na k'o de bila balance la a ka ɲumanya n'a ka baara bɛɛ lajɛlen ye a y'o bɛɛ lajɛlen peser o la an bɛ kuma surunya k'a fɔ sɛbɛnnikɔrɔkaw ye k'a ni ci nin kɛnɛ ninnu a kana décourager nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ala jɛra n'a ye an ye baya di cɛw ma yan an y'a di musow ma yan wa maa camanw ye kunnadiya sɔrɔ ni nin su ninnu sigili ye anw kɛ kunnadiya ye su kelen pewu de ye o wa adamaden kunna bɛ koya su kelen pewu walahi fo ka lahara se ala ti k'i fɛ tuguni su kelen ala b'a kɛ tile kelen ala b'a kɛ tile kelen ala bɛ adamaden kunnadiya fo ka lahara se i kunna ti koya tuguni wa an b'o de ɲini ala fɛ aw ni anw an b'a ɲini ala fɛ nin su ninnu bonya kama ala k'an kunnadiya nin su ninnu bonya kama an ka limaniyaw ala k'u sabati ala kana shetane si ana ala kana shetane si ana ala k'an sago d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma an ka taaba ninnu ala ka hinɛ u la ala ka yafa o ma ala k'an mɛn ka saraka bɔ ye ala k'o k'a ka ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasulu karim a fɔlɔ di n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka dafa nɔgɔya ala ka yafa n'aw ma ala k'an kunna diya ala k'o k'a ka ala bonya kama baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni maaw y'u ka baya kɔrɔkɔrɔya sirifikɛ bolo ani maakɔrɔw caman sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ minnu ye baya layidu 6 ta an ka nin sirifikɛ in bolo a sherif badra ali usman haidara an bɛ alaw taala deli nin wajulu kɛnɛ min sigira ziyara minnu kɛra baara ɲuman minnu kɛra ala k'a kɛ hinɛ ye ka taga an ka banabagatɔw bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hinɛma kɔnɔ ye ka se an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko a barika jamiyatu ansarudinil islamiyya ye ɲɛdimi fura bɛ u bolo wa kɔdimi fura fana bɛ olu bolo k'aw fo ka wari ɲuman dɔn ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wili la hanga
galon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila galon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila galon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wilila. Dabali jugu kɛ mori